Alhamdulillahi rabbil alamin. An balima dɔ de y'a ɲininka ko an ka darisu kɔnɔ kunu an kumara mɔya kan ka mɔgɔ dɔw ka bagabagalikan na s'u ma k'u k'u janto u yɛrɛ la k'ale bɛ fɛ ka dɔ dɔn o la. Mɔmɔya an bɛna dɔɔnin fɔ o dɔrɔn de la alimɔmɔya o de bɛ ka caya bi salafiya kɔnɔna la u bɛ salafiya wulu yɛrɛ la mais olu tana de ye urududu ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ye salafiya kɔnɔ a y'o yo araduko kuma de b'a da an ka aradu ninnu dabila an ka nɛmɛ an ka tɔgɔfɔ ninnu dabila an ka nɛmɛ an ka salafiya fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn u bɛ n'a faamu yɛrɛ ye a bɛɛ mɔya manaju de wa u bɛɛ bɛ siran de u ye salafiya olu yɛrɛ la dɛ maa caman bɛ ka salafiya yɛrɛ la mais a ma jɛ hizbiw kɔ a tun bɛ hizbi karamɔgɔ minnu kɔ a bɛ salafiya kɔnɔ a b'olu lamɛn bon ale tana de ye radu ka k'olu kan o de la olu toli kama walasa an ka se ka olu to an kana kuma olu kan ale bɛ to k'a fɔ kuma bɛɛ ko non radu ninnu ka ye ka dabila an ka salafiya ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔrɔn k'u bɛna faamu ni salafiya ɲɛfɔli dɔrɔn de tuma to mɔgɔw b'a faamu o ɲɛfɔra jamana in kɔnɔ ka caya dɛ wa an tɛ salafiya dɔn ni o ye an ka manaju ye manaju de ye a dɔnnen don solu de b'a la a lasili dɔ ye jumɛn ye salafiya ye fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn a lasili dɔ ye jumɛn ye a tahdhiru min albida'i wa ahliha ka bagabagali ka bɔ bidiyaw ma a nɔniya bɛɛ n'a fɔra bidiya bɛɛ de b'a la mawludu bidiyaw hizbiya bidiyaw khawariya bidiyaw fɛn bɛ n'o tɛ sunna ye ka bagabagali ka bɔ bɛɛ ma ani a dunŋew fana minnu b'a kɛ ka mɔgɔw wele ka taa ma an bɛ bagabagali ka bɔ bɛɛ de ma o ye salafiya lasili dɔ de dɔw bɛ fɛ k'o de bɔ salafiya kɔnɔ o de mɔmɔya mɔgɔw ye o de ka ca mali la bi o la n b'a fɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la kana ma ye dɔrɔn k'a ye salafiya wele dɔrɔn k'i bɛ sina ka da la dɛ ko ko salafi don parce que caman bɛ ka salafiya wele yɛrɛ la bi an b'a kalama u bɛ ka siran salafiw ka urududu ɲɛ u bɛ salafiya wele yɛrɛ la mais u ma salafiya yɛrɛ u ma usulu iltizamu fɔlɔ u ma iltizamu wa n'i bɛ fɛ k'olu dɔn dɔrɔn mɔgɔ minnu y'o ko ka radu dabila k'an ka radu ninnu dabila ko tiɲɛna an bɛɛ salafi ye dɛ mais an ka radu dabila an ka mɔgɔ tɔgɔfɔw dabila o de ye mɔmɔya manaju ye u bɛ siran de kiiri ka kɛ maa kan maa min bɛ n'a bɛ fili kɔnɔ an kana hizbi ka hizbiya fɔ a ye an kana khariji ka kharijiya fɔ a ye an kana bidamɔgɔ ka bidamɔgɔ fɔ a ye o n'a ɲɔgɔn olu de ye mɔmɔyaw ye o la salafiya ye fɛn dafalen don usulu de b'a la an bɛ salafiya ɲɛfɔ mɔgɔw ye o n'o tɛ an minnu bɛ radu la an bɛ ka kitabu di mun bɛ kuma salafiya kan an bɛ salafiya ɲɛfɔ mɔgɔw ye an delila ka walandaw k'a kan mais an bɛ tila ka mɔgɔw bagaba ka bɔ bidiyaw ma ani bidiya mɔgɔw ma an bɛ mɔgɔw bagaba hizbiya ma ani hizbiw ma an ye mɔgɔw bagaba ka bɔ khawarijuw ma ni khawarijuya fana ma manaju ye fɛn jɛlen de wa salafiya sigilen m'o de kan wala mɔmɔya de ka ca bi hali maa dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔw wele ka taa salafiya ma mɔmɔya de b'u bolo mɔmɔya de b'u bolo i bɛ taa sɔrɔ an ka kurun walanda tun bɛ ka an ka muru dɔ de ma olu ye mɔgɔ jumɛn ye u ka dawa sigi cogo olu bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛ u ma mɔgɔ si kana dɔ fɔ olu ma mais k'ale salafi ye ani hizbiw ka di a dɔw bɛ yen u bɛ jigin hizbiw de kan u mana kɛ jamana la u bɛ jigin hizbiw de kan walima k'u ni hizbiw bɛ conférence kɛ walima u ni hizbiw bɛ wajulu kɛ u tɛ hizbiw ka hizbiya fɔ walima k'a fɔ ne ka manaju jɛlen don ne ni hizbi tɛ wajulu kɛ ne ni hizbi tɛ conférence kɛ wa e min bɛ kuma o hizbiw fana kan i bɛ taa sɔrɔ man d'a ye a bɛ aw lagosi an minnu bɛ hizbiw lagosi ko aw ye fitinɛmɔgɔw de ye walima aw ye jahili de ye walima aw ma kalan parce que ale bolo ale bɛ baara min na o de ye kalan ye o de ye ka dawa kɛ i kana maa si jogin salafiya ma se ka jɛnɛ fana kɛra cɛ o la sɛgɛrabi y'a fɔ ala ka n'a la taga ko li salafiya tirijalo ko salafiya cɛw b'a ye dɛ n'i t'a cɛ ye bɔ a cɛya kɔnɔ mais a cɛw b'a ye dɛ olu tɛ lamaga dɛ olu tɛ siran u tɛ tamakiya n'i yɛrɛ du kɔnɔ olu bɛ yɛrɛ du kɛ n'a sera tɔgɔ fɔ ma olu bɛ tɔgɔ fɔ kɛ o cɛw bɛ salafiya la n'i t'o ye i jija ka kɛ ye mais n'i t'o cɛ ye ka tila k'o cɛw lagosi ko fitinɛmɔgɔw don u ma kalan jɛliw don mun na u ye jɛliya jumɛn kɛ k'u y'a fɔ ko hizbiya man ɲi u ye hizbiw yira mɔgɔw la e tɛ se k'o kɛ e bolo dɔnni b'e la e de kalannen don mais e tɛ se ka radu kɛ i tɛ se ka hizbiw yira parce que a dɔw ka dawa la an t'u ye k'u bɛ hizbi kelen yira k'u bɛ bidamɔgɔ kelen yira mɔgɔw la dawa kɔni bɛ ka kɛ dɔrɔn sinin mais foyi tɛ ka bɔ foyi la wa a mɔgɔ sugu de i b'i san joli kɛ i bɛ k'u lamɛn i tɛ hizbi dɔn hizbi ye i tɛ khariji o khariji ye e de bɛ a bɛɛ lamɛn sa o de salafi ka ca mali la bi a bɛ bɛɛ lamɛn mais a yɛrɛ ko k'a na salafi i t'a sɔrɔ a dɔw ka sati la a bɛ salafi karamɔgɔ dɔw bila la o bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ hizbi karamɔgɔ dɔw tugu o la ten ne mɔya de salafiya tɛ sɔn o ma salafiya ye fɛn dafalen de i bɛ don a kɔnɔ de
n'a sara dafalen an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i ka nin mana ma se fɛn dɔ ma o ye mɔgɔ min a ma kalan mɛ a bɛ fɛ ka salafiya faamu an kan t'olu ma olu bɛ nɛgɛ nɛgɛ dɔɔni dɔɔni an b'olu kalan dɔɔni dɔɔni a dongomani salafiya la i tɛ girin k'a fɔ kana karisa lamɛn n'a bɛ k'o lamɛn o tɛ kɛ hikima t'o ye mɔgɔ min bɛ salafiya faamu a bɛ ka karamɔgɔ dɔ lamɛn e kana girin dɔrɔn k'a fɔ ko e ka karamɔgɔ ye nin ye o tɛ hikima ye dɛ mais a b'a la ka salafiya la de a bɛ to k'a la kalan ko maa man ka maa fililenw lamɛn maa bɛ n'a tɛ mɔgɔw de ka taa salafiya man ka lamɛn i bɛ taa n'o ye dɔɔni dɔɔni de ale yɛrɛ bɛ tila ka ne ɲininka o ko ne ko i bɛ mun fɔ karisa la de ko n bɛ fɛ ka kɔnɔnadiya ɲini i fɛ i bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye min dɔn mais maa min bɛ awamu ninnu min bɛ ka don salafiya la an kana girin barodaw la walima i n'u ka kumaɲɔgɔn la whatsapp la kana karisa lamɛn o tɛ hikima ye o b'o tigilamɔgɔ la boli de ka bɔ daba ma an kan t'olu ma an kan bɛ minnu mɔgɔw de ka taa salafiya ma de mais u tɛ mɔgɔw bagabaga ka bɔ bida ni bida mɔgɔw ma o tɛ problème ye parce que bɛɛ tɛ radu kɛbaga ye wa bɛɛ ala ma bɛɛ kɛ kelen bɛɛ tɛ se ka radu kɛ wa dɔw bɛ se ka radu kɛ indirectement o tɛ se ka kɛ directement ka mɔgɔ ta tɔgɔ ma hali ni tɔɔrɔ t'a la ale tɛ se k'a kɛ mais o tɛ problème ye dɛ kan'a fɔ k'i b'a kɛbagaw la gosi maya mɔgɔw de b'o kɛ ani almukhazila o de bɛ ka poyi bi jamana ninnu kɔnɔ mali la ani ivoire kɔnɔ yan nɔ u tɛ urudu kɛ dɛ u bɛ tila ka urudu kɛbagaw la gosi ko fitinɛmɔgɔw de don et puis mɔgɔ min b'a fɔ u ma a b'a yɛrɛ wele ko salafi de han k'ale bɛ ka mɔgɔw ka taa salafiya ma an ka m'olu de ma an ka walanda in an ka kun an ye kuma kun fɔlɔ daminɛ olu de la wa inshallah taala an b'a kuma kɛ fo ka taa waati min se an bɛ kuma hizbiw kan ka kuma biramɔgɔ an bɛ tila ka kuma minnu bɛ ka salafiya olu yɛrɛ la k'a sɔrɔ manhajul mumayya de b'u bolo an b'u fana ka ko bange mɔgɔw ye an b'a fɔ nin fɔcogo in na tan yanni waati ka se n'u nana u yɛrɛ yira mɔgɔw la mɔgɔw y'u dɔn an bɛ min kɛ waati an b'o fana kɛ o de mumayya mɔgɔ tɛ sɔn ka bida ni hizbiya ni khawariya kiri biyatigiw kan u yɛrɛ t'a kɛ wa ni maa y'a kɛ u bɛ tila k'o lagosi n b'a ɲini ala fɛ ala ka diinɛ faamuyako ɲuman d'a ma ni an balimakɛ ɲininkali jaabi ne ye mumayya mɔgɔw ka manaju ye manaju kolonba wa ale manaju in tɔrɔ bɛ salafiw de kan dɛ a tɔrɔ tɛ hizbiw kan mais u yɛrɛ sɛgɛnnen olu bolo k'u bɛ nin baara kɛ k'u b'a to hizbiw bɛ jɔ o ma walima u ni minnu bɛ kɛlɛ u ye bakɔrɔnin tɔgɔ tɛ b'a golo la koyi salafi hali n'i kɛra mumayyi de ye salafi de hizbi bolo i ye salafi de khawarijuw bolo olu b'an bɛɛ de gosi bere kelen na a ko muwabiya bɛ cogo min na hali wabiya min bɛ k'i bɛ taa fara bidamɔgɔw ni fɛnw kan a kɔni k'a to ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka i kulokɔrɔ kuma dumanw fɔ mais n'i bɔra dɔrɔn ko wabiya bɛ wabiya ko wabiya n'an tɛ daw la ko k'u bɛɛ de kelen salafi fana bɛ ten de minnu bɛ ka nin kɛ u bolo ko n'u ye nin kɛ de ko u bɛ n'a to yen a tɛ to yen dɛ salafiw tɛ n'a to yen hizbiw fana tɛ n'a to yen o la min kɛ ka tilen dɔrɔn kɛ hizbi jɛlen walima kɛ salafi jɛlen kana kɛ juste milieu la o tɛ bɛn mais mɔgɔya de tɔɔrɔ ka bon salafiw yɛrɛ kan ka tɛmɛ hizbiw yɛrɛ kan olu de bɛ salafiw ka baara la sumaw bolo salafiw mana k'u bɛ ka avancer mɔgɔya de b'u la sumaya k'u la sumaya n b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala k'an n'u kana ala ka hakili ɲuman da n'u ma wallahu ta'ala alam